balimaw kabako ko ba dɔ kɛra ko an ka attaque mun kɛra Mali contre le 25 avril passé Faransi yɛrɛ ka journaliste dɔw bɔra k'a fɔ ko Faransi ani Ukraine k'olu bɛɛ kun faralen bɛ attaque kɛlaw kan ko ka Mali attaquer Malienw de ye kabako kuma ye dɛ ko Faransi fana sen b'a la Faransi ka journaliste yɛrɛ de bɔra n'a ye ko Faransi fana y'a participer indirectement Ukraine fana a participer Mali a ye kuma in lamɛn dɛ an b'o la tuguni an ka kasoladen dɔw n'o ye fait comme on appelle la ko Mali surasi dɔw minɛ k'u don kaso la minnu bɛ terror minnu bɛ kida n'u b'a fɔ ko front de libération de l'Azawad k'u taara kuma magankaw ka jabaranin dɔ la n'u b'a fɔ ma ko télévision so an bɛna tila ka kuma o yɔrɔ fana kan aw ni an ka jan ka ɲɔrɔ lamɛn fɔlɔ tuguni. Navarro, journaliste et ancien rédacteur en chef du RFI. Au départ, un mensonge d'État. Nous sommes en janvier 2013 et le président de l'époque, François Hollande, qui vient d'être élu un an avant, lance. Et puis, coup d'ante Mali dɔrɔn dɛ, coup bɛ Mali, ko Mali au Burkina au Niger, coup b'a bɛɛ lasegin Faransi ma tuguni, coup ka plan y'o de ye. Maliyɛnw kuma kɛ ni fila ɲɛkɔrɔ. A tɛ ka kuma wɛrɛ fɔ bilen parce que guerre de communication banna ka ban o. C'est-à-dire que Faransi b'a dogo bilen Faransi bɛ kɛlɛ wa n'an bɛ kɛlɛ kɛ an fana bɛ kɛlɛ de kɛ sisan. Kuma in t'a ɲɛ bilen koyi. An bɛ bɔ an b'u nɛni u t'a dabila o. Hali Maliyɛn bɛ bɔra ka Faransi fana ban nɛni Faransi tɛ na nin ko in dabila. N'an bɛ se an ka armée labɛn. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na n'an bɛ kɛlɛ kɛ an ka kɛlɛ kɛ dabara kɛlɛ kɛ nin ayi Faransi y'a yira de hali n'aw b'a kalama wa anw de bɛ k'aw kɛlɛ Faransi o de yira sisan. An ŋɛni bɛ bɔ ka kuma parce que an dusu bɔlen don mais an ka kuma tɛ foyi bɔ nin na. An bɛ se ka mɔnɛ bɔ an yɛrɛ la min na walahi o y'an ka armée labɛn de. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna dɛ an ka kuma tɔ lamɛn. Serval, qui va devenir ensuite l'opération Barkhane. Et il dit aux Français, les djihadistes allaient s'emparer de Bamako. C'est, selon moi, un mensonge et un mensonge d'État. Les djihadistes n'avaient aucun intérêt à prendre une capitale qui leur est hostile. Difficile à tenir. Oui, c'est impossible à tenir sur le long terme. Et deuxièmement, parce que les djihadistes avaient un autre but de guerre lorsqu'ils sont passés à l'offensive et qu'ils ont été arrêtés par les parachutistes français, c'était la piste de l'aérodrome de Sévaré. Alors là, oui, ça, ils la voulaient et leur ambition était probablement de couper le Mali en deux et de créer un État dans le nord du Mali avec des alliés de fait. La France a été chassée par les 3 pays de l'AIS, mais elle n'est pas allée loin. Elle continue de tirer les ficelles. Révélation fracassante du journaliste français, la France, via des Ukrainiens francophones, est bien derrière les attaques terroristes qui ont visé plusieurs villes maliennes le 25 avril dernier. On a appris que le 25 avril dernier, mené par les djihadistes contre le Mali, et qui, moi, m'a rappelé une autre opération en 2002, celle des rebelles qui avaient attaqué la Côte d'Ivoire avec plusieurs foyers en même temps. Eh bien, cette opération, elle a été coordonnée par des supplétifs ukrainiens francophones qui ont aidé ces gens-là avec l'assentiment dit Malbruno. Et je pense que c'est une bonne chose des services secrets français. Autrement dit, on a aidé une opération qui a servi les djihadistes. Plus on avance, voilà. Plus la France se développe. Oui, dadebe kafo. Ah, kuma keni bana. Kuma bana peu. N'était fait qu'à toi régiblera. Kuma bana. Ku Francis service secret de tala fara terror ka opération. Quelle fin beka ke Francis simbala. O ma dogo mo wasila. Bon. A dona Francis bala. Anga ga muni ga manga armée la beni. Hal nan tara onina antenya surala. Antise ka fawere ke awa me kele de ke. Ma be fleni. Bon, et Francis journaliste de bora ka fo kale ka jamana de be ka Mali janfa. Francis ga dene fle ka fo kolu ka jamana Mali janfa. Yaro kada oklo la de, n'est-ce pas? Bon na aw filla ni an bora ko fo aba fo kanye faso de njugudi. Est-ce que aye français ou ka boka dofo ka journaliste nunuma? Bon, aba donne de la ko français bête Mali contre là. C'est pour cela qu'il faut être très attentif. Au cas
an ye révolution min kɛ anw ni ne Segu Tunkara belle le cerveau ani docteur Choguel Kokala Maïga nunu anw ye ani c'est-à-dire que anw ye révolution min kɛ on appelle ça une révolution intelligente. Mais depuis Fato ni Lagalagato ni Noloma on a do révolution la dɔrɔn u y'a kɛ ni kunfinya ye. N'i y'a ye bi Mali bɔra kalama ko Faransi bɛ k'an janfa. Français u yɛrɛ ka dugu la den dɔw de bɔra k'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna ko Faransi tɛ k'aw dɛmɛ ko Faransi de ni jihadistes bɛ ka baara kɛ. Mɔgɔ fɔlɔ min bɔra ka aw na sɔmi k'a fɔ ko Faransi ni terror de bɛ ka baara kɛ o ye Français u yɛrɛ ka journaliste de bɔra k'o fɔ k'u to Faransi yɛrɛ fana dugukolo fana kan. O ma kɛ yan. O kɛra bɛɛ lajɛlen y'o ye. Mais est-ce que aye Faransi ka de jumɛn bɔlen ko olu ye fasoden jugu ya? Mais Faransi ba anw ka dugu cili mun kɛ o intérêt bɛ taa Faransi ka denw Faransi ba anw jeli de mi k'a di a c'est-à-dire que Faransi bɛ na anw ka nafolo de ta ka taa da yɛrɛ ka jamanakɔnɔdenw ma o jamanakɔnɔden dɔ yɛrɛ bɔra ko Faransi bɛ ka nin mun kɛ k'a man ɲi. Aw ko démocratie man ɲi n'est-ce pas? Ni démocratie tɛ aw bɛ ka Mali mara cogo min ka bɛɛ la makun ni Faransi fana bɛ k'o kɛ an tɛ bɔ nin ko ninnu kalama hali accord secret min ni Faransi y'a kɛ ni Mali ye Faransi journalistes de bɔra n'a ye hali Donald Trump ye bɛ ka défaite mun ta Iran Amérique Wall Street Journal olu de bɛ ka bɔ n'a ye aw de bɛ Faransi aw ka aventure de bɛ Faransi aw d'an to Amérique aw n'an to Faransi ka wuli ko Faransi man ɲi. Quand on Faransi yɛrɛ dugukolo kan ka wuli ka marche kɛ ko Faransi man ɲi mais n'i y'a kɛ Mali la dɔw de bɛ to Faransi kɛ e nɛni. Dans la vie il faut être conscient. Aw content do aw taara RFI journaliste dɔ yɛrɛ ka kumakan kala. Bon c'est la démocratie qui fait ça. Ma ka tiɲɛ de fɔ an na walayi. E tɛ lɛ fɛ lɛ naji ka di. Aw ka RFI haramu. K'a France 24 haramu o mɔgɔ kɛlenw bɛ ka kuma min fɔ kadaw tulo la aw taar'o bila aw ka Mali télévision so yɛrɛ bɛɛ la k'o bila ASI télé bɛɛ la parce que a b'aw arranger aw bɛ ka révolution in kɛ namara min ye a tɛ marché o a b'a kɛ ni tiɲɛ de ye aw bɛ marifa de san k'a di mɔgɔw ma ka taa kɛlɛ kɛ n'a ma marifa san ni kuranɛ cɛ aw bɛ zirinda sugu bɛɛ da n'u ma taa aw sɛden ne Bamakɔ ka fuma pewu a bɔra dugu la a dara kɛnɛ kan. C'est-à-dire ko inte abe ka fɛn fɔ a bɛɛ fɔra ka tɛmɛ o ali général yana ka bɔli ngo général Tchani bɔra général Tchani y'a fɔ an ka Tchani fara la mɛ. Récemment, il y a 3-4 mois de cela, une réunion a eu lieu dans un espace du Sahel, réunion au cours de laquelle les sponsors de ces mêmes mercenaires ont décidé unilatéralement de diviser nos pays. En quoi faisant? D'abord, ils ont dit dans leur plan qu'ils vont s'attaquer au Mali. Et une fois ceci réussi, repartir, balkaniser le Mali en 4 émirats, qui sont l'émirat du FLA, Front de Libération de l'Azawad. Donc l'émirat de l'Azawad, qui sont l'émirat du Massina, qui sont l'émirat de Tombouctou, qui sont l'émirat de Serma Gourma, pas Sarma du Nigeria. On arrête, général Tchani Boraya befo sisan. Abeka kuma ina fɔ mɔgɔ bɛ nin bɛɛ kala makoyi. Malien bɛɛ b'a dɔn Faransi de bɛ marifatigi minnu bɛ ka gɛlɛ Faransi de b'u kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn. Faransi b'u kɔfɛ, Algérie b'u kɔfɛ, Ukraine b'u kɔfɛ. Aw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na aw bɛ ka jamanadenw yɛrɛ aw bɛ ka injustice k'olu la. Aw bɛ ka miliyariw suɲɛ. Aw dɛsɛlen bɛ ka armée labɛn. Aw sigi de aw bolo ko kuma aw bɛ ka kuma minnu kɛ ko de b'a to an bɛ gagner kɛlɛ in na. A bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ kuma ta to a bɛ gagner kɛlɛ in na. Aw sigi kuma mugu b'a la dɛ n'a ka d'a ye a ye micro ta aw k'a ɲimi a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ n'aw ma wuli ka marifa san n'u ma taga u b'aw minɛ u bɛ Mali ci ko i b'a fɔ ko ye Sudan ci cogo min na wa sɛ tɛ b'a fanga mɔgɔ si t'aw dɛmɛ Irisiw t'aw dɛmɛ Siniwaw t'aw dɛmɛ mɔgɔ si t'aw dɛmɛ n bɛ ka tiɲɛ bilen de fɔ an na Iran min sigi o Iran ye mɔnɛ don Amérique la e bolo ko mun don n ko Iran y'a cɛ Iran ye mɔnɛ bɔ a yɛrɛ la walayi bilayi
Foire den sigile fle Bamako kono zirindala. Abolo ka kabe ka ni fe munumbo a Malion a la jede Franci be kanaka abina fo sonno mo ko na ke gushi e be ka fi do ngina ka karsa de be ka ne bugo. Iti yere defa. Agara yere defa de e o siga ka nyi were Bamako kono. Agara yere defa na wo yere defa be abe bo ka ta ka bantir la irisila. Ne be ka tien blende fa na be baraka ka bo mo ko de mama na kan foi. Anyi ni beye be ba don anya fo nga on de folo ya keleke. A on de folo ya keleke. Aw ko ka on kana kuma mais aw ne ala che naw yo horonye aw fle frasiga dew ne fle ka bobi ku ka jamana be men aw mana ko fitini nge na anyo fo malla dro abe wuli ka je côté aw te munda onka abe borodo mo ko ngolo kono abe mo ko torturer abe jenafike ko langolo bedda mo ko ka mais ay to wu jamana ulaje be tuko amina parce qu'il y a la démocratie là-bas ago kauto luka démocratie fait. Mais parti mba arrangé abo taka barake noui. Abo loko démocratie be élection de ya. Démocratie te mandé ya. Sunjata Keita démocratie mbla kulugan fukala. A te ko fana appliqué. Parce que Sunjata Keita démocratie mbla au koro yi ka tien fo. Mais a te tien fait. A te tubabu ka démocratie fait. A te franfou ka démocratie fait. Anis ate Sunjata siouye, ate Modibo Keita siouye, ate Thomas Sankara siouye, ate Tubabouye, ate Farafinye, anta ou vrai couleur et redo. Parce qu'avec galon tege, an moke koute son galon tege ma. Ate Laïdou kan batou. Ate Dala kan batou. Sunjata Keita moke, Modibo Keita moke. Non le mou fo bo de ka ou de cheyai. Mais avec galon tege. Ay galon tege de ke faso de nyumayai, Mali ni Burkina. A saga ou ka cha Mali ni Burkina be bete de Burkina be au kokarine ko jugu mais saga do de be ma fo je n'ai pas froid aux yeux je le dis je n'ai peur de dire la vérité à quiconque. Il y a des moutons au Mali et au Burkina, pas tous les Burkinabés, pas tous les Maliens, mais il y a des moutons quand même. Il y a des gens qui sont pires que les moutons. Moko do be ali saga be réfléchir nous. Au début il y a une révolution be tien, ils connaissent même pas la révolution. Et révolution on a père fondateur oui. Awa beto on est là. Ayant poussé kofakanke diagouya, c'est-à-dire que quand tu retiens quand kanye farasi moko e kasoro ou te malou. Aya munu be en photo ta a glon tero la. Aya la chama be bita soro urutan deunte. Parce que ni faye urutan bo ki bafuru, ibe molu ya galondo la. Mais ya mama la horon dente, damedigi dente. Parce que beni ke choko de do. Sokolon dembe urutan dembi. Chacun est l'image de sa famille. Ite moko fait choko kana galo norala. Est-ce moko be moko torture choko me ne kongo asimi goita madame ne de asimi nana soro yo horonya dodi. Na ne jare ba betru da asimi kun me o te horonya yi. Parce que anye urutan dendi. Ne bi se ka filde mais ne te galo imaginer ka ngoro moko la parce qu'il kombani ni. Ne bi se ka fili. Donc voilà la vérité. Na obe keleka e keleke. Avec mununga kumakan yira ateka Afrique journaliste ka kumakan yira ko be ka boka kuma farasika abe ka tubabu blen farasika den farasi wolo de mode avec a yere ka jamana ka défaut fo mais aw ka défaut te fo aye aladi défaut te awla mais tubabu bu ka nyamo ka défaut fo o kadi awye aw te malu abo je ka télévision soula aye ma modèle jumoni aw ko kata tubabu ka démocratie fait mais na aw de tubabu ka démocratie fait muna be tu ko moko ka kuma kanta ka jakati aka fena non farasi démocratie da to farasi ga dembe se ka kuma o démocratie da to na an fana bora kalama ka foko farasi jaja farasi de be ka on janfa farasi journaliste de borana a video korokoro ba do be no ne kumeto ka video do je malien be la jele ba kalama farasi journaliste de flo borana e ka ira ka foko farasi be ka Mali janfa farasi dogo ka malien janfali fen ke a sekere ma bode jide farasi ere journaliste de borana sekere bela jelengi anya ira bela jelena amadu gomokola anya bela jelera ali farasi dona kidali tokabina farasi journaliste farasi ambassadeur Nicolas Normand oni farasi anga nyoro laje. Oui, ils ont été proches des djihadistes, ils recrutent des enfants soldats selon l'ONU, mais la France va accepter l'aide proposée par le MNLA, sans le dire officiellement à ce moment-là, au titre d'un vieux dicton, les ennemis de mes ennemis sont mes amis. Abela jere nyoro esa.
France ni bora ka ca 100 ans ne de folo bora ni video ka j'ai réseau ka France journaliste da ira ko jaja ko France ni terror de u yan janfa France yan janfa ka do kidale cogo mina France journaliste de bora nay Mali journaliste ma bonay Burkina journaliste ma bonay France journaliste de bonay c'est la démocratie qui a fait ça ngaw yo de bénéficier odato anga révolution yana ambulu awe sans soro 600 aya auto sans fait ka daji tu mo ko kunche manchela ka be mo ko bloku quand te démocratie fait ante France ante to buga foi fait oh anata to uta fait ante ta kuru ka fugata auto fenata sale aw kera sa grebo de tafant anta do aye fima ya jema anta do anta couleur do anta do aye farafinde ou ba to buda anta do parce que ate ka flashita na to uta to ya beta farafuta ta ma ate ka farafuta ta ate to uta farata fait o kuma aye mundi ou ba ka blogu de anga kangere ye akera were na okera were ate galon tege na okera were ate ta sunguru bauta kana Mali posu do luma parce que sunjata moke parce que avec un mot blogu de kanga kangere amaka yere de aute tubabu ya te farafinye aye toko le ko kalabanchu kuma be fleni anga nyora la main. Le MNLA propose d'aider les Français, mais il pose une condition. L'armée malienne ne doit pas entrer dans Kidal. Les Français doivent venir seuls. À l'ambassade à Bamako, Christian Rouillet est catégorique. Il ne faut pas se compromettre avec les rebelles Touaregs. Pour nous, la principale menace est AQMI et la mouvance djihadiste. Et pour les Maliens, c'est le MNLA qui est la première menace. Pourquoi? Parce que c'est le MNLA qui a lancé l'offensive et c'est le MNLA qui conteste l'unité du Mali. Donc c'est ce que j'essaye d'expliquer à Paris en disant attention, il faut éviter de se compromettre avec le MNLA. Mais le Quai d'Orsay passe outre les recommandations de l'ambassadeur. Les choses ne peuvent pas toujours être d'une impunité absolue. Bon, ce qui est des mouvements terroristes, nous refusons de travailler avec eux. Mais il y a des personnes qui sont dans une situation un peu intermédiaire, et là, le rôle de nos services, c'est d'essayer de les amener du bon côté. Quelques semaines après la reprise de Kidal, l'ambassadeur Christian Rouillet, qui s'est publiquement opposé à la collaboration avec les rebelles Touaregs, sera démis de ses fonctions. Vous avez entendu? Même l'ambassadeur français au Mali a défendu le Mali. Ce sont les journalistes qui nous ont révélé ça. Qui pouvait savoir ça? Est-ce que les journalistes qui parlent là, est-ce que c'est des Maliens? Est-ce que c'est des Camerounais? Est-ce que ce sont des Burkinabés? Journalistes nous me Burkinabo de doigts. Français ou Didou. Démocratie de Nananini. Oh, ni François Hollande fera que Marfata qui jo comme Rochik na kuma. Ni Mali journaliste fait bora dongodo. Ali kunu anga sura sutara flado fara. Mais ni dam magaro dongodo ba fo ah oui raison d'état a fait façon fait aoba abe to tata côté mba arranger abota. C'est-à-dire nous est kalabanti dengolo ndanga jamana kuna. Anga kan yereye akara yere na akara yere abe galon tege. Now kera yirabe jamana miliaru shwe miliaru biseki shwe na otigi minena sundata be soma sundata keze be soma mandewa aw kera mandenka ate mandenka uye ate tubabu ye antana ye aye mugomuni parce que now sigira nga folokula aw te son jene ya yere ma hali biro kono ni soro sube musoko ka haluga biro kono la nin koraneche akai sanga mporo kuna ça c'est trop privé wallahi billahi nous te malo nous pas jamana ngona jamana titanya fe ne flaka kuma di fana tam ne flaka eref ayira la bon farasi erebito farasi ka boka farasi gouvernement critiqué avec ataka wal jamana kama farasi surasu mana bin ali mogo demisenu ka ali farasi surasu de la kata bin mogo demisenu fitinu ka Congo farasi journaliste de borana secret Amérique surasu de la kata mogo faka Afghanistan Amérique journaliste borana mais ni Mali surasu ya keni borana ubi buruja ki la gosi ki buruju gosi mais awe demorali jumaunye ah non mo manga boni yere aute bo agani namara ni point comme ora toshia betara kautu abolo kabe avancer ni cornet chauti tanya fe che jamana be jo chien de ka Amérique jora chien de ka chien de be foya ali Trump perdira Iran Amérique journaliste bora ko Trump a perdu ene ala chabe kunjona jonga fo malla ko Assimi a perdu
ni o fo bi dafra ki mangan ko fo mais aw be fe fana aw ga avancer awa ante avancer ngalonka parce que aw be fe kan ngalon de professionnaliser mogo ka tegere fo ngalonka o te passi to unu ka ko ba propagande ke mais na sera ro ba be tien fo ani to be namara ke ali to utara bi ka jamana ka galon no la atla ka foko tiana ka ngalon tege utara Iraq ugoku ye galon no Saddam Hussein na utara Libi ugoku bagara Kadhafi ma ubana ko ba tien fo uga journaliste be boka fo mais an koko aye barado mogo dale ba ko Sanguru Kante barado mandenka o dala chuko amina abolo ko jamana be jono ya ambe anga revolution ga nya an bolo wallahi farasi journaliste da on deme Afrique journaliste kelema boni secret anye secret fe soro anya ye français o yere de ka journaliste borona ka da on ma français gilet jaune mogo bora fo français on anye marsi ke malla nyoko fe depuis a confundo do na révolution na Mali ni Burkina do be nenu be do ta do révolution era da bena to kabina on da père fondateur wi on de Mali on a convaincu Mali be ay tane ka video koro laje de pas do be couchi do nu bakola ambe ka farasi kele farafi mainde et de biga révolution gla et de biga kele ke ka ban farafi de benaki c'est la race la plus maudite sur cette terre ça nous main ko farafi re de main farafi bete parce que ne farafi di ne farafi ne fa farafi ne ba farafi côté farafi be made farafi sijugu de ka chana nyumai il faut qu'on se dise cette vérité on est mauvais ça da ambolo kame kolo alni alaye quoi on est ingrat awa nyugo opportunité mada et révolution joy adamene ngaw ni ben le cerveau na adamene bien on devait ka keka on de farasi mo faut betane kungolo glo jadi soutala bon au lieu de démissionner nte jugo la quoi anga vidéo mbla c'est bon Allah enene manyu